o ɲɔgɔnna fana kun kɛra Mariam Sise la waleya in kɛlen no ka dugudenw humaw ta kosɛbɛ. Tɔndibikaw fana fɛ bingalikɛlaw bina maa dɔ fana ka ye mototigi fila Burem ka bɔ Burem ka tɛmɛ Gawo fɛ ka taa Tombouctou min ye fo Mali ni Mauritanie dancɛla bi mobiliba minnu b'o kan k'olu ye baara daminɛ kura ye. Buremkaw y'a yira sa ko kɔni ye tare ye olu ye. Orange Mali ni denmisɛnnin 150 min karilen don ɲɔgɔn na Kiri ale kɔni kan ka jaabi di ntɛnɛn don baara minnu kɛra kunungo an na ɲɛfɔli kɛ o la ka kɛ ni denmisɛnnin ninnu ka ko ye. Mayina denmisɛnninw ka kalanso kɔnɔna ɲɔgɔndan tun bɛ nin kɔnsiri paki in kɔnɔna na o jɔyɔrɔ ko kɛra cogo min na an na kuma o kan. Asa Bajalo ale ko ka sɔgɔsɔgɔnijɛ kɛlɛli baara kɛ o tɔgɔla dɔw kun ye kunungo ye baro sigi min kɛra o la an na kuma o fana kan. Yambo Wɔlɛgɛm ale ka don jabɔ ka ɲɛsin ale ma o kɛra ko ɲɛmaya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo CICB kɔnɔna na baara min kɛra cogo min na an n'o fɔ. Aigle olu ni Irisilakaw tun bɛ ɲɔgɔn na o banna fu ani fula ni ye Aigle kan dolata 7 ye u tɛ se maa la maa tɛ se u la an tɛ taa ɲɛ an tɛ segin kɔ. Ministre min tun bɛ muso du ani denbaya kunna Ibrahim Boubacar Keita ka waati la n'o ye Umuba ye na ale bɛ Sangarelakaw ka sigi la ala ale ka kalifa minɛ a la ni ala sɔnna ma a ka janaja kan ka kɛ bi u yɛrɛ ka duba kɔnɔna na an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u fɛsɛfɛsɛ a bɛ se k'o faamuya cogo min. Falaye Keita bi yan ani Ana Jara ka fara ne yɛrɛ kan yaasa ka se ka nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen di aw ma. Taji ko an bɛ ale baabu ka bi sɔgɔmada in na kun na sini kunungo u kun ye Kayikaw giri ko Taji ko dɛsɛ bɛ Kayi a nana ye k'a fɔ nkalon don Kayikaw kɔni hakili sigira kunungo sabula u yɛrɛ ye k'a fɔ ko maa minnu y'a kuma fɔ a tɛ sababa la. Bi an bɛna kuma ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan gouvernement yɛrɛ b'a fɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ani minnu kɛra fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Nin waati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye nka Falaye est-ce que maliyɛn yɛrɛ maa bɛ se ka fɛn fɔ maliyɛn sɛgɛn ko la tuguni a anw anw kɔni an ye sɛgɛn sugu bɛɛ y'an ɲɛna koyi k'a daminɛ an ka jamana kɔrɔ ka na se an ka jamana Segu bolo n'a Moti bolo n'a Mara bi bɛɛ lajɛlen anw y'a dɔn sɛgɛn ye min ye koyi. Taji ko gɛlɛya min filɛ diɲɛ kɔnɔ nin u bɛ se ka na leçon ta anw fɛ yan anw ka détonateur kun datugura nka an sera ka wuli k'an jɔ o kɔni kun ye citerne jeni nka sen ta ye bateau jeni yɛrɛ de ye Falaye. Maliyɛn a kan ka fo dɛ muɲu ni sabali bon degun ti fɛn k'anw na ni fɛn ti fɔ an ye de o de bɛ an tɔɔrɔ n'o tɛ anw ka degun anw tɔgɔ yɛrɛ de ye degun Mali yɛrɛ de tɔgɔ ye ko degun parce que dabolo tɛ ɲanina ko bugɔkɔw Falaye i b'a kɛ cogo di i y'a munumunu cogo o cogo dɔ wɛrɛ bɛ bɔ ka n'a jɔ i ɲɛ tuguni a bɛ minnu bolo olu tɛ s'a la mun bɛ s'a la o tɛ sɔn ka gɛrɛ a la nka an ka jamanadenw an kan k'u fo han ɲɛmaaw yɛrɛ b'u fo nka anw yɛrɛ fana b'u fo Falaye. N'i ye Gawo ta k'a lajɛ ka Tombouctou lajɛ ka Kidal n'a marabolo lajɛ ka Minakakaw lajɛ ka na Moti lajɛ ka Segu lajɛ ka Kucala lajɛ ka tɛmɛ sanfɛ ka na se fo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna fo Kayi bi Falaye maa t'a fɔ maa ma degun ye min ye an y'a sugu bɛɛ ye an bɛ dugawu de kɛ ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ min na u k'a sinsin Falaye. O de la n bɛ tilen k'a f'i ɲɛna n ko jeune diplômé sans emploi i b'o ye nka jeune diplômé sans manger o tɛ yen dɛ n'u m'u ɲɛsin barama fana ma min donna maramafɛnw na u k'a tilancɛ don sɛnɛ na Falaye ne b'a f'i ɲɛna an bɛ malo saya dɔrɔmɛ 20 ni dunankɛ nana Falaye dununga ni balaka ale tulo t'o la koyi kolongalaka a tulo b'o de la
bi taji ko bɔra dogo la fala ye minnu kun b'u sigi sɛlɛku mɛlɛku k'anw da fɔ a ma juguya ka babubaw sigi a kan k'u ka maa mafalenw wele bi a bɔlen na an bɛɛ ye minɛn fɛrɛlen na lala anw yɛrɛ na fisaya n'u le sabula anw da fora an na ka ban waati min na anw tun bɛ ka bɔ septembre kalo octobre kalo novembre kalo décembre kalo fo ka na se nin waati ma fala ye anw ye dɔ kɛ nin na koyi siɲɛna tɛ siɲɛna ye taji suɲɛ tɛ taji suɲɛ ye sɔngɔyɛlɛ tɛ sɔngɔyɛlɛ ye wa halisa o kelen anw b'o de la an k'an ka gouvernement fana fo sabula ko gɛlɛyara cogo o cogo u y'a fɔ juraw ye anw t'a fɛ fɛn ka fara nin sɔngɔ kan kɔlɔlɔ an b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan anw ka jamana ye fala ye n'i ye dɔrɔmɛ fara fɛn o fɛn kan n'a jiginna anw tɛ segin an kɔ o degun b'an fɛ yan dɛ kabini CAN 2002 u nana sɔrɔ an ka boisson ye 25 ye fala ye u yɛlɛla n'a ye fo bi a ma jigin a nɔ na tuguni o CAN 2002 kelen o kɛra maa dɔw sigiyɔrɔ ye poste la ko ka CAN dɛmɛni waraw kɛ fala ye walisa olu fana bɛ yen hali bi CAN banna a san 20 ye nin ye nka anw bɛ ka CAN dɛmɛ jamana in ko ka ca tajiko gɛlɛya diɲɛ fantan 4 bɛɛ fɛ Mali gouvernement a ye fɛɛrɛ mun tigɛ fala ye o ye fɛɛrɛ 10 ye nka a la tulo girin ye min ye bi o ye sefa wari miliyari 3 kalo kalo gouvernement bɛna jɛ o de kɔ yaasa jamanadenw taji sɔngɔ kana kɛ n ta san sɔngɔ ye an kana na a sɔrɔ o la n'i y'an damini jamanaw lajɛ bi fala ye jamana min ka litiri bɛ 200 dugura a man ca dɛ nka Mali a ɲɛmaw ko olu yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ fɛn min bɛ senna jamana in kɔnɔ fala ye o la taji sɔngɔ u ko k'a don bɛrɛ la tiɲɛ don gouvernement bɛ miliyari 3 in kɛ nin kalo ninnu kɔnɔna na nka a ka d'u ye ni taji sɔngɔ jiginna an ka segin an nɔ kɔrɔ la o la min ye OMAP ale directeur ba n'o ye PDG ye Jakariya Danbɛlɛ ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jabaranin na maaw ye ka maaw hakilila sigiko kumaw fɔ fala ye min ye télévision soba ye a ka laseli senfɛ a ko min ye diɲɛ gɛlɛya ye o de y'a to bi n'an taara nin tajiko in na koyi aw ka duguni min filɛ nin ye Iran kɛrɛfɛ fala ye n'o tɔgɔ ye ko Détroit d'Ormuz couloir min don dogodogonin bɔlɔ min don diɲɛ pétroliw n'a tajiw kɛmɛ saradala 20 de bɛ tɛmɛ yen fɛ magobatigiw taji b'olu bolo dɛ fala ye taji dilan jamanaw a b'olu fana bolo nka an tɔ minnu bɛ yen k'an bɛ wuli k'an jɔ ka taa ɲini k'a san anw de ta ye a la magan ye Danbɛlɛkɛ ko waleya in fɔlen olu y'u poro juraw kan nka u nana ye k'a fɔ Mali gouvernement tɛ taa taji san koyi juraw de bɛ taa san yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen 2 b'an bolo fana sanni la o ye Kɔnɔwari ale ni wɔlɔfɔw fɛ yen n'an ka dɛfu ka dugu an ka tali ka ca ye de kosɛbɛ nka n'i y'olu jamanaw bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ fala ye olu tɛmɛna 200 ka litiri la dɛ gouvernement de ko sa a tɛ se ka kɛ ten ale b'i jɔ a kɔ a la miliyari 3 in a takun ye ka don o sira fɛ min ye taji ye n'o ye essence ye fala ye ko k'o d'an ma min ye 170 dɔrɔmɛ 5 la gasoil ale ka di 180 dɔrɔmɛ 8 na yaasa a ka fɔ malidenw na OMAP ɲɛmaa ko a bɛ sinsin min ka fala ye ko ni sɔngɔjigi kɛra don o don ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don ka nin ko in bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi n'a fɔra ko waati fusara don min u bɛ jigin sen ta u tɛna se k'u sigi k'a lajɛ k'a to sɔngɔ gɛlɛya la sabula jamanadenw bɛ degun kɔnɔna na o la sa n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fala ye dugudenw yɛrɛ y'u da don kuma na koyi takisitigiw ale ni feerelikɛlaw olu yɛrɛ tun bɛ sanni kɛ sɔngɔkɔrɔ minnu na a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana taabolow yɛlɛmana sɔngɔw kɔni yɛlɛla min tun ye 50 ye o kɛra 100 ye gɛlɛyaw olu bɛ ka don yɔrɔw la dɔɔni dɔɔni min ye katakataninbolilaw ye u ko n'olu tun ye 2000 la ko kun fala ye olu tun bɛ tile kuru kaara kɛ n'o ye o yɛrɛ 2000 tɛ ka sɔrɔ sisan 1000 ni 200 la u b'o k'a la n'u sera ka min kɛ n'o ye wa min ye sotaramatigiw ye fala ye olu fana ko olu tun bɛ maa minnu sɔrɔ ka sotaramaw fa tewu o jama fana bɛ ka dɔgɔya bi sabula caman ye sen na tagama Hausa terrain an laban bɛ taa bɛnkɛ nɔfɛ ka na o bɛnkɛ 11 spécialité Hausa terrain a bɛ bɔ yan fo Jelibugu la a sera a t'a dɔn ko ko kɛra a kana maaw dege taama na fala ye a tɛ se ka t'i da ɲɔnɔn ten foro kɔnɔna na
ka fɔ dɔrɔn a ye nin ji ka na ma a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a yɛrɛ ka na baara bɛ Bamakɔ yan Falaye sotaramatigiw ko n'a sɔrɔ olu kun bɛ ka sotarama fa tewu mobili 50 ni mobili kɔ bi bi in na mobili 15 yɛrɛ tɛ se ka jama sɔrɔ u ko olu ye min fara sɔngɔ kan olu fana y'a bɛrɛ bɛn koyi nka e k'a jateminɛ bani 20 litiri o tun ye 2,900 ye bi o kɛra 3,770 ye yɔrɔ kɔni o yɛlɛla dɛ u ko bɛɛ n'a ta olu bɛ ka maaw ta koyi nka maaw yɛrɛ de ko ten sa ko an n'an da k'a zen la ten ka bɔ yan ka taa Balabugu dɔrɔn o man jan o m'o kɛ n zen la ko yɛlɛma min filɛ nin ye Falaye o kɔlɔlɔ bɛna boli olu kan olu dun fana tɛna se ka sɔngɔ jigin sabula taji tɛ sɔrɔ apprenti chauffeur ko olu ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ sisan kɔni olu bɛ ka baara kɛ fu tunɔ tɛ sɔrɔ fɛn o fɛn la kɔni mobili caman jɔlen don dɛ Balabugu kuluju la Falaye lesɔr maaw olu ye munumunu salo kɛ ka taa ekɔlidenw nɔfɛ koyi Aisata Bokum a ko ko olu yɛrɛ tun bɛ jɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko u bɛ ko kɛ cogo di k'olu tun bɛ senna taamaniw kɛ ka se ka fɛn kɛ ka waati dɔ la u bɛ na mobili la u bɛ segin u sen na ko nin kɔni kɔrɔ de sa olu bɛ jɛ tile kelen dumuni sɔngɔ de kɔ sa o ko fɛn fila kɔni don n'i y'i kɔnɔ fa ekɔli kɔnɔ i bɛ taama i sen la dɛ ale fana kɛrɛfɛ kamalen dɔ bɛ yen o ko nin tɛ kojugu ye ko diɲɛ gɛlɛya don ko bɛɛ k'i bɛrɛ bɛn n'a ye ko wa ko gouvernement yɛrɛ k'a ye se mun a ye waleya minnu kɛ nin ye k'o ɲɛna Modibo Mahawa Magalu kuma dira ale fana ma Falaye a ko gouvernement ye fɛɛrɛ min ta ka ɲɛsin waleya in ma ko a ka ɲi kosɛbɛ ko nka ale b'a ɲini gouvernement fɛ nin kɔlɔlɔ bɛna boli maa minnu kan o ye togodalamaw ye olu de ta bɛna gɛlɛya sabula u ka sɔrɔw yɛrɛ tɛ ka ɲɛ u bolo min ye nɔgɔkow ye min ye sɛnɛminankow ye min ye jamana yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ s'u ma ye ko a caman bɛ yen ko a tɛ se nka ale bɛ foli kɛ miliyari 3 min ni gouvernement bɛ k'i jɔ n'a ye yaasa ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan Falaye ko a mɛnna o a surunyana o min ka ɲi o kɛrɛfɛ u ka sɔngɔw lakɔlɔsi u ka kow lakɔlɔsi wa min ye taji ye a yɛrɛ ka ye ɲɛ na sabula gouvernement fana tɛ se ka to nin na tuma bɛɛ k'a fɔ ko a bɛ miliyari 3 ta ka di n'a kuntala jana k'a bɛ taa wolo mun na Modibo Mahawa Magalu kɛrɛfɛ Falaye tɛmɛlikɛla dɔw y'a jira sa k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi min na o ye an k'an cɛsiri an ka ɲɔgɔn faamu ko nka n ye min f'i ɲɛna o kuma filɛ nin ye Falaye ko maliyɛnw bɔra sa ka vacciner sunkalo kɔnɔna na ni sɔngɔ gɛlɛya ye ko taji yɛrɛ filɛ nin ye Bamakɔ y'a yɛrɛ Falaye k'a ma deli ka jigin 225 jukɔrɔ fɔlɔ nin waati laban ninnu na kamalen ko o station tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko a ye gasoil feere nin tile 10 laban in na ko k'a di mɔgɔ ma kudayi ko wa ko sɔngɔ sigi ko fo kɔlɔsili de ka kɛ o de la ko n'o tɛ ko nin sɔngɔ min yɛrɛ fɔlen filɛ nin ye k'olu ye sanni kɛ k'a to a bɛ nin sanfɛ koyi sisan ko gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ n'a t'a fɛ a ka wari ka taa kara o fɛ nin ko nin bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau n'an ka ɲɛfɔli ye an bɛ nin di jɔnni ma Musa Galabu wa Galabu tɛ yan koyi nka a bɛ Yaoundé a bɛ na ayiwa Musa Galabu ko nin y'i ka sɔgɔmada daraka ye han. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo
a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala alsa o tajugo humugo kelen na tuguni Kucalakaw fɛ yen ko tajugo ni dara n'a yɛrɛ fala ye 160 130 station dɔw kulu b'a fɛ 160 anw buteli tigiw kare a fɔ olu buteli tigiw kare kɔnɔ ngana taa nyɛrɛ dɔw ko la adama sigilen do k'a lamɛn olu ta ye 130 ye fala ye o yɛrɛ fana ti sɔrɔ han i bɛ soli de k'a fɔ a tigi ɲɛna karisa n bɛna han n dabila ɲɛ wa sɔngɔgɛlɛya in u yɛrɛ y'a dɔn ko diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen don min ye Amerikikaw ka kɛlɛ min bɛ senna ka ɲɛsin Iran ma ko kɔlɔlɔ de filɛ nin ye ka na taji sɔngɔ yɛlɛ min ye taji tala ninnu ye sa Kucala n'a marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ y'a jira sa ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko gouvernement ye gasoil citerne 11 bila olu y'u ja dɛ citerne 11 olu y'u ja Tɔngakaw fɛ yen fala ye Tɔngakaw bɛ dusukasi kɔnɔna na Tɔnga dugu ale bɛ Tumutu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Gundam de fɛ kamalen dɔ no bamaciwale kɛbaa dɔw kana kɔnɔna kana o bɔnɛ a nin na avril kalo ni mars kalo in salen o tile 27 nɛgɛ kaɲɛ 20 waati u nana kamalen sɔrɔ a ka butigida de la fala ye k'a fa ka taa n'u yɛrɛ ye maa kofɔlenw seerew y'a jira sa ko a tɔgɔ ye ko Amadu Babi ale dasira k'a da i n'a fɔ Mariamu Sise dasira k'a da cogo min dugudenw y'a jira sa ko kamalen n'o ye Amadu Babi ye sifu ka tɔn min bɛ yen n'o bolofara bɛ Tɔngakaw fɛ a b'o kɔnɔna na nka nin waati na a fali kun o ma se ka dɔ fɔlɔ waleya in kɔni bɛ Tɔngakaw hakili la jigin dɔrɔn Mariamu Sise min ni nin y'a kalo 4 ale fana fatura taara fa nin cogoya in na novembre kalo kɔnɔna na san 2025 ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛra dugu kelen na jɛkulu minnu bɛ ka nin waleya in kɛ bi u ma se ka lakodɔn maa minnu y'a kɛ fana u ma se ka olu fana dɔn maa minnu y'u dɛmɛ ko in na o si ma se ka dɔn nin waati in na wa min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye wulikajɔ boloda kabini kumajan Tɔnga n'a marabolo kɔnɔna na nka min ye dugudenw ye olu kɔni maaw talen don nin waati in na ka kɛ ni nin waleya cɛjugu ye hukumu kelen fana kɔnɔna na Burɛmukaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Tɔndibi ye Tɔndibikaw y'a jira sa ko min ye camion 2 o falen to Karajogow la ale tun bɛ k'i bin kɛra olu camion 2 bɛɛ lajɛlen kan bamaciwale kɛbaa 2 fɛ Gawo ale ni Burɛmu ni ɲɔgɔn cɛ waleya in Tɔndibi yɛrɛ bɛ taabo ye o commune de kɔnɔna na mars kalo tile 30 de bamaciwale ni wale kɛbaaw ye nin wara in kɛ u kɔni taara ni maa caman bolonamina ni nafolo ni musakaw ye maa kelen o jogina a ko in senfɛ min ye waleya in yɛrɛ sa ale kamalen min jogina u y'a ta ka na n'a ye Gawo dɔgɔtɔrɔso la a ma ɲɛ min kɔ u y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni kun ka furakɛli fɔlɔw bɛ sen na min ye Burɛmukaw fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni ka furakɛli fɔlɔw olu kɛra Burɛmukaw fɛ yen yaasa cogoya min na a bɛ se ka ko bɛ se ka sigi sen kelen kan Burɛmu n'a dugudenw n'a lamini bɛɛ lajɛlen u y'a jira sa ko maa n'i bɛ bɔ i ka sarangana kɛ wolomasiri tabaw la sabula olu de bɛ sira cogoya dɔn yanni k'i firi sira ka ten ka taa n'i yɛrɛ ye ka t'i yɛrɛ di ni bamaciwale ni wale kɛbaaw ma sabula u ka cidenw u bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na fala ye Orange Mali kabi sango ale ye denmisɛnnin caman gɛn ka bɔ baara la fala ye gɛnni a sababu kɛra mun ye olu fana m'a bila dagirinda la koyi ko sabula bureau de placement olu de olu ka tali kɛ u bɛ baara kɛ nka kɔnɔna na ye maa minnu bɛ yen ni Orange yɛrɛ olu ta directement na olu ka sɔrɔ ka bon n'u ta u dun bɛ baara kelen de kɛ ninnu ye wulikajɔ min kɛ sa k'a fɔ k'u b'o ko ɲɛɲini Orange sinna k'a f'u ma ten k'u k'u bɔ baara la u bɔlen baara la u fana fara ɲɔgɔn kan sa ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'o ɲɛmaya taara ka di Mati Bagayogo ma ale y'u ka kumalasela ye maa caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ Dugure ni Kamisogo ninnu u ye wulikajɔ kɛ k'a da tulu la k'a da daba la fala ye inspection du travail maaw olu ye sɛbɛnni kɛ min ye kiiri yɛrɛ taara tribunal de commerce la olu y'a jira k'olu dɔnko tɛ ko in na k'olu tɛ se k'a kiiri tigɛ denmisɛnninw n'u ka suradonbaw komi olu ko k'u tɛ se k'a kiiri tigɛ u ye minɛnw cɛ ka taa n'a ye cour d'appel la fala ye cour d'appel de filɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ye
ko bolo bɛ se ka don sɛbɛn in kɔrɔ han ko kisɛ b'a kuma na o la sa ale kɔni ye a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kununko ni ala sɔnna a ma juma nata ni orange de jo b'a la walima ni denmisɛnnin 150 de jo b'a la minnu gɛnna ka bɔ baara la ni nin y'a kalo caman ye bɛɛ lajɛlen n'i ta ni bila dɔ juma nata nka min ye cour d'appel yɛrɛ kɛlen k'i bolo don a kɔrɔ o ye jigisigi ye sabula min ye fɛn ye tribunal de commerce ye ale yɛrɛ kɔni y'a jira nka n b'a fɔ fana fala ye tribunal de commerce fana bi bi na a baarakɛcogo falenna dɛ fɔlɔ u tun bɛ maaw wele sugu kɔnɔnaw la ani juraw kɔnɔ olu fara u ka kiiri tigɛli la sisan a bɛɛ kɛra kiiri tigɛlaw yɛrɛ ye fɔlɔ ta baara kɛcogo don u b'a fɔ ko komi aw ye commerçant aw b'a ka ko ɲɛdɔn o bɔra a la sisan tribunal de commerce yɛrɛ yɛlɛmana an bɛ taa sibikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen maa minnu ye kalan kɛ n'o ye npogotigiw ye n'u bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ sibi yɛrɛ kɔnɔna fala ye k'a daminɛ a kun fɔlɔ la fo ka na se a kun kɔnɔntɔnna ma olu ye barosigi kɛ barosigi ye tali kɛ mun kan u ye mun ni mun faamu n'u ka baara kɛcogo an ka taa ye an k'o lamɛn yanni an ka taa donba in yɛrɛ ale kɛnɛ kan. tile kelen yanni baaraw ka daminɛ npogotigi fɛn fɛn ye kalan kɛ CIS kɔnɔna na olu jɛra ka barosigi kɛ barosigi in kɛnɛ kan min ye Alasani Bore ye a y'a f'u ye ko nin ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to npogotigi minnu bɔra n'u ye garizigɛ sɔrɔ k'a lajɛ u bɛ ka baara min kɛ bi u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na sabula alimaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Claude Cira ye n'ale yɛrɛ bɛ ka CIS musakaw bɔ ale ka laɲini ye u kana bɔ ten k'u sigi ten Alima Danbele ale tun bɛ 7nan maaw fɛ ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a b'a fɛ ka baara minnu sigi sen kan. Ne septième promotion mɔgɔ dɔ ye ne bɔra Kucala de ka na formation kɛ tiɲɛ na formation ye nafa b'a la mais n'i y'a la baara de i bɛ nafa sɔrɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la ne ye sɛ kɛ ka kami kɛ ka kulo kɛ a ka ca ne ani pigeon saga ba a bɛɛ bɛ ne bolo mais ne kɔni mago bɛ dɛmɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ne mago bɛ dɛmɛ la dɛ i n'a fɔ n'o ye sɛ fa bɛ tɔrɔ min kɔnɔ ne mago gɛlɛnba yɛrɛ de b'o la o bɛ ne dɛmɛ yɛrɛ de ale ni dumuniko fɛnɛ ma nɔgɔ wagati dɔ la moyen ma nɔgɔ yɛrɛ de n'aw ye dɛmɛ kɔnɔ a bɛ diya n ye vraiment merci aw ka formation na ne kɔni formé la. hakilina falen sen fɛ npogotigininw kɔni caman nana minnu ye kalan kɛ 7nan ni 8nan ni 9nan ni 5nan bɛɛ lajɛlen Adamu Sidibe ka bɔ Bamakɔ ale kɔni y'a jira sa k'olu kɔni mago bɛ fɛn min na bi kosɛbɛ o ye u bɛ se cogo min na ka se ka dugukolo sɔrɔ k'u ka baaraw k'o kan ani baarakɛminɛw n'o sera ka sɔrɔ o bɛ sɔn ka fisa olu ma kosɛbɛ. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Dravilla Bolibana ma n kɛlen don ka groupe créer à travers de agriculture n ye promotion 8 de n bɛ maraîchage domaine kɔnɔna na n bɛ transformation domaine kɔnɔna na mais n ka laɲini ye transformation de kosɛbɛ parce que terrain t'an bolo maraîchage kɔnɔna na k'a fɔ ko an bɛ sɛnɛ kɛ an y'a ɲini ka transformation dɔw sigi sen kan tel que ka ɲamaku ninnu yɛlɛma ka mugu bɔ ani nanaye ninnu k'a laja ani kangaliba ninnu ani binbuluni ninnu an b'u laja k'u don sachet kɔnɔna na dɔw la an b'u mélanger deux parts dɔw la an b'u kɛ simple a ka d'an ye ka commerce kɛ ni a ye walasa CIS ka lakodɔn an ka laɲini fɛnɛ ani CIS fɛnɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɔlen kɔfɛ yan an tɛ fɛ ka to kɔfɛ ka k'u fɛnɛ ma fitiriwale an ka laɲiniw fɛ dɛmɛ de u ka anw dɛmɛ matériel ko la kosɛbɛ o de taɲa b'an na ani terrain bon an bɛ fɛ u ka produit minnu fɛnɛ b'u bolo n'u bɛ se k'a d'an ma an b'a feere an b'an ka bénéfice ta an yɛrɛ b'an ka fɔn ɲini ni o kɔnɔna ye an b'u ta la segin u ma o retour o de y'an ka laɲini ye. Mariam Sunkalo Jara y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ka lemuru o bisi k'o mugu bɔ nin waati in na nka a ka da ale ye a kelen bɛ se cogo min na k'a ka baara kɛ sabula ale ye jateminɛ min kɛ fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛ kuma tɛ muso dɔw bɛ yen n'olu ye donna jɛkulu kɔnɔ u tɛ baara kɛ o kɛra ale miirina ye barosigi in kɛnɛ kan. Ne ye 8e promotion mɔgɔ ye an tilalen formation na ne sera ka lemurukumuni mugu de ja ka bɔ ani ɲamaku bon après a kun ka di n ye n ka se ka maniyaku fɛnɛ ta kɛ n'o ye banangu ye mais ma se ka banangu sɔrɔ malheureusement banangu sɔrɔli ka gɛlɛ et puis ɲamaku fɛnɛ gɛlɛyara sisan nɔ nin wagati in na donc n y'a sɔrɔ n'o bɛ se ka o sɔrɔ yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ a n'a bɛ conditionné plastique minnu kɔnɔ ni n sera k'olu sɔrɔ ka étiquette d'a kan ka personnaliser k'a kɛ n tɔgɔ ye min ye jɛkuluko ye ni n sera ka mɔgɔw sɔrɔ ni mɔgɔ minnu kun tilenna ye kelen an ka kow bɛ taga ni ɲɔgɔn ye i b'a fɔ a dusukolo bɛ minnu na i b'a fɔ n yɛrɛ vu que wari ka di ne ye donc n b'a kɛ problème foyi t'a la nka ni o sɔrɔli kɛra problème ye musojɛ a ma nɔgɔn ni sera ka n yɛrɛ ta sɔrɔ ka baara kɛ n yɛrɛ ye o fana bɛ diya n ye kosɛbɛ. min ye musojɛkuluw ye u ka se ka fara ɲɔgɔn kan nin kalan in kɔfɛ laɲini kɛkun ye o ye
o la sa min ye Fatumata Danbele ye ale yɛrɛ min tun bɛ 7nan na ale y'a yira sa k'a fɔ bi na ale bɛ ka juga de dilan ka juga feere nka a ka d'a ye ani maaw ka baara kɛ nka ale yɛrɛ bɛ se ka min kɛ bi ni juga ye o bɛ k'ale nafa kosɛbɛ. Ne ye 7e promotion mɔgɔ dɔ ye. Promotion kɔfɛ ne sera ka juga de transformation kɛ. N ye vu que n bɔra n tɛ ka dɔ activité wɛrɛ kɛ donc n tagalen so n y'a ye ni n tora ka juga dilan k'o feere o bɛ san kosɛbɛ sugu la. Vu que i b'a lajɛ mun bɛ san i bɛ se k'olu feere donc n ye juga ta n bɛ to k'o transformer n bɛ to ka taa n'a ye marché la n b'a feere n ye client dɔw fana sɔrɔ en même temps. Fɛ ni mɔgɔw ka baara kɛ parce que juga baara filɛ a ma nɔgɔn mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ même vu ne bɛ mɔgɔw fara n yɛrɛ kan mais vu que an tɛ localité kelen na ne ma se ka chance sɔrɔ ni n ka promotion ka baara kɛ an tɛ localité kelen na. Bon o kɔnɔna la a kɔni kun ka di ne ye an ka fara ɲɔgɔn kan hali n'an kɛra 10 à 15 personnes an bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. En même temps an mago hali ni an farala ɲɔgɔn kan an kan ka dɛmɛ an bɛ mɔgɔw fana ɲini mun bɛ se k'an dɛmɛ ka continuer ka baara kɛ cogoya min na. Alassane Bore ko maa bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ u bɛna fɛɛrɛ de sigi sen kan i n'a fɔ Claude Cira n'o ye alimaw ka baɲumankɛtɔ o y'a laɲini cogo min ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nka a ka d'u ye n'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye maa 6 walima maa 7 o dɛmɛni bɛ sɔn ka nɔgɔya nka fɛn fɛn fɔra kɛnɛ kan sa a yirala k'a fɔ ko f'u ka kunnafoni don u ni CAS ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu b'u la olu bɛ se ka ladon cogo min na ka se ka fura sɔrɔ u la. Alassane Bore ni ale ye CAS directeur ye a ye baabu kuncɛ ni o ye. CAS muso 80 ka bɔli baara kɛra sibiri tɛmɛnen a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min muso 80 bɛɛ lajɛlen y'u ka jɔnjɔn sɔrɔ nka min ye bɛɛ dansa o kɛra Abiba Inde ye ale ka kuru kɛra 17 buruburu 92 ye a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira. Ne CAS école dɔ ye kalo 6 kalan na an ye élevage kɛ an ye sɛnɛ kɛ ka baganmara kɛ ka transformation kɛ ne kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye nin kɔfɛ a ka di n ye n yɛrɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ sigi sen kan ka nafɛn feereyɔrɔ fana sigi sen kan n'o ni transformation bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que sɛnɛ ni transformation de ka surun ɲɔgɔn na. Ne ni hakilina kun ye n ka caman faamu sɛnɛ na wa tiɲɛ yɛrɛ la ne ye caman faamu sɛnɛ taabolo la ne kun tɛ foyi dɔn sɛnɛ na mais alhamdulillah sisan kɔni n bɛ se ka caman kɛ. Min bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ CAS mɔgɔw ye halisa u k'u jija u ka baara fɛ u bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman de don. N'i ye muso kelen dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ u k'u jija halisa wa u k'u hakili to u ka ekɔlidenw na formation u bɛ k'an dege min na u ye caman kɛ nka u k'u hakili to an na parce que caman bɛ se mais a fanga t'u la u ka baara kɛ ka sabu kɛ baara kɛ ko minɛ ye. Ka sɛnɛ kɛ bon dɔnniya min kɔni b'an kunkolo kɔnɔ a tɛ bɔ an kɔnɔ fo saya bon halisa n'u sera k'an dɛmɛ ka baarakɛminɛ ni fɛnw ɲini ka d'an ma k'an boloma dɛmɛ walasa an sigilen ka bɔ ten tɔ. Bon mɔgɔ min yɛrɛ ye fɛn ɲini ka di ne ma Madame Tera Aminata Fofana n b'a fo n ba don minnu bɔra bi ne b'a f'u ɲɛna u k'u cɛ siri bi bi na muso i ka dɔ k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ parce que bi bi na cɛ tɛ se ka muso ka dépense bɛɛ kɛ o ye kelen ni yɛrɛ dabɔra de walasa an muso minnu sigilen don ten walasa an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ. Ni baara in kɔni n'i cɛ sira fɛ an kɔni degera fɛn fɛn la u y'an dege an ye banangun bayɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ ye k'a kɛ gari ye a b'an kunkolo kɔnɔ a tɛ bɔ an kɔnɔ mais halisa n'u sera k'u cɛ siri k'an dɛmɛ k'an boloma dɛmɛ ka baarakɛminɛ dɔw ɲini ka d'an ma parce que depuis an kɔni tilala an bɛ ten parce que baarakɛminɛ ko de b'an na n'an kɔni sera k'o sɔrɔ vraiment cɛnni yɛrɛ la a bɛ diya an ye sinon an b'u fo k'u barikada u ye dumuni d'an ma ka siyɔrɔ d'an ma dɔgɔtɔrɔso bɛ yan an bɛ furakɛ foyi kɔni manki ma an minɛ yan nɔ u y'u hakili to an na fana vraiment an b'u fo yɛrɛ de dan tɛ foli min na. Npogotigi kelen bɛ yen o ko ale kɔni bɛna na taa cɛkɛ baara de kɛ sabula ale sigiyɔrɔ la ale ni maa tɛna na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin bɛna na kɛ sababu ɲuman ye zen ale yɛrɛ ye cɛkɛ bɔli min faamu a ka taa o kɛ u ka sigida kɔnɔna na. Ne kun bɛ yan sandiri la mais tiɲɛna baara ninnu na transformateur de diyara ne ye ka dumunifɛnw bayɛlɛma kalo 6 na non vraiment ne content na yɛrɛ de u ka taaboloya ka ɲi u bɛ se mɔgɔ ladon na wa u bɛ se mɔgɔ mara fɛnɛ la wa u ka baara tagaboloya ka ɲi tɛna taa cɛkɛ i b'a fɔ ka dumunifɛnw bayɛlɛma i b'a fɔ cɛkɛ ninnu ni tomati ninnu n bɛ to ka n yɛrɛ fɛ yen k'a essayer k'a lajɛ yanni an ka groupe former ne kɔni fɛ yɛlɛma u ka tagaboloya ka ɲi halisa u ka courage ta a bɛ position min na ne kɔni bolo vraiment nin position ka ɲi mais n'u fana bɛ se ka position dɔ fara halisa an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'o dilanli la ani baarakɛfɛnw fɛnɛ na u ka se ka safinɛ hali n'a kɛra safinɛ dilanlen ye u ka se k'o fara a kan ani musow mago bɛ fɛn wɛrɛ minnu na ka tɛmɛ nin kan fɛnɛ k'olu fara a kan.
min ye musojɛkulu minnu bɛ yen no olu wuli ka jɔ kɛlen no bi ko fasodenw ka se ka taa ɲɛ olu fana ka ɲɛmaa tun bɛ yen n'o ye madame Katile ale ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ yaasa ni muso ninnu u bɛ se cogo min na ka misaliw sɔrɔ ani ka baara kɛ ka ɲɛ u bɛna taa baara minnu kɛ don nataw olu kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. An nisɔndiyalen don parce que n'i y'a ye an nana muso kɛmɛ ni kɔnɔna na parce que fɛn ɲuman de bɛ yan an nana ɲɛ da o kan an nana k'a lajɛ n'an bɛ se ka min kɛ n'an bɔra yan fɛn o fɛn bɛ yan muso minnu bɛ yan de transformation na u bɛ fɛn caman na muso kelen bolo caman tigiw de u bɛ se fɛn bɛɛ la u bɛ fɛn bɛɛ kɛ u ko k'olu bɛ sɛgɛn k'a wɔsi ka sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ u ka wɔsi ji la donc je crois que nin centre min bɛ kɛ nin centre la a bɛ se k'an bɛɛ nafa an nana an n'aw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an nana an ka hakili to ɲɔgɔn na an nana an denw min b'an bolo fana parce que le réseau c'est des femmes mais an ka denmisɛnninw fana bɛ an nana an ka denmisɛnninw bɛ ninnu centre bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que n'u fana bɔra an si bɛ ka taa yɔrɔ min fo denmisɛnninw ka fana ka an jɔyɔrɔ fa. Yani madame Katile ka kuma Alassane Bore ni ale ye CAS directeur ye ale ye ɲɛfɔli kɛ kalan kɛcogo kan ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale ka secrétaire général fana ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ npogotigiw ye u bɛna taa baara minnu daminɛ sa a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na kɛnɛ in kan sa maa caman tun bɛ yen Sibi préfet n'a ka dangan ka taa se maire ale ma ale ni maa mafalenw caman ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na tulo in kun cɛra ni min ye sa o ye fototaw ye o kɔfɛ sa madame Katile ale n'a ka muso 150 min tun bɛ kɛnɛ kan olu taara kalasa baara min bɛ kɛ ka t'u ɲɛ da u kan yaasa a bɛ se ka kɛ misali ye u bolo cogo min. N'an bɔra Sibi an bɛ taa Mayinakaw fɛ yen nin kalanbila in waati la n'a bɛ fɔ ma ko congé de Pâques denmisɛnninw bɛ seko ni dɔnko o ɲɔgɔndan na ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa nka se o tora second cycle den maaw bolo baara ninnu ye tali kɛ seko ni dɔnko la min ye Mayina marabolo kɔnɔna na kabini mars kalo tile 30 sa tile 4 ɲɔgɔndan kɔfɛ min ye premier second cycle den ye ale de kɔni kɛra gale ye ka bɔ Segu dugudakaw olu fɛ yen awɔ second cycle Segu duguda olu de kɛra filanan ye min ye sabanan jɔyɔrɔ o kɔni nana kɛ sa second cycle A ale ye o la préfet a ye foli kɛ denmisɛnninlakaw ye kalandenw olu minnu sen donna nin ko in na maa minnu fana bɛ sa n'olu ye ko in sigi sen kan n'o o ye bolofara min bɛ seko ni dɔnko kunna maa saba minnu bɛ fala ye donbolokɛriw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ ni baabu in yɛrɛ sigili ye kɛnɛ kan Burɛmukaw olu y'a jira sa k'u nisɔndiyalen ba don nin waati in na mobiliba minnu tun bɛ bɔ Gawo Burɛmu Bamba ka taa se Tɔnbɔkutu ma n'u bɛ taa se fo Mali ale ni Moritani dancɛ la k'olu ye baara daminɛ kura ye taa ni ka segi kɔni u y'a kɛ siɲɛ caman hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye karajogow ni bololaminɛ wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka taa min ye jagoko ta nasira ye sa u y'a jira sa ko nin kɔni bɛna kɛ ko ɲɛnama ye bɛɛ ni kelenya u ka sinsin sira in kan halisa wolomasiri taba bɛ ka baara min kɛ yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Burɛmukaw o y'olu ka kuma ye sigida 4nan 5nan kɔnɔna fala ye polisiso min bɛ yen a bɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ yen commissaire o ye Moribo Traoré Van a n'a ka dangan n'o ye commissaire de police Sori I Sisogo ye mars kalo tile 27 olu ye siganama dɔ de kɔni tɛgɛ ta siganama in drogue caman ba de tun b'a bolo a b'a fɔ drogue ma ko chambre indien wulikajɔ in kɔni kɛra sa autogare dɔ kɔnɔna na Daoudabugukaw olu de fɛ yen siganama in a bugunatigɛ yɛrɛ acheté san 24 ale nana caw a nana k'a bɛna minɛnw bila sa ko ka taa n'a yɛrɛ ye drogue bɛ ten de koyi e b'a doni ka n'a d'a ma wɛrɛ bɛna ta o tayɔrɔ la drogue in a kun kan ka taa dibolikaw de fɛ yen fala ye nka minɛni nana yen ka min kɛ sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔnɔna na u ye u bolo don ale ka bagajiw la sa k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o taara sɔrɔ min ye chambre indien ye a birikiden 100 o de b'a kɔnɔna na n'i ye musaka dogolen na a bɛ taa se fo sɛbɛn wari 90,000 ma maa kofɔlen min ye Van n'a ka maaw ye u y'a bila ka taa kiiri tigɛlamaw ka bolo kan olu ka se ka taa baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa n'a sɔrɔ ani maa min bɛ jɛ la ani maa min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu bɛ se e bɛ se ka nin bɛɛ yɛrɛ don kari kɔnɔ cogo di ka bɔ dugu la ka na dugu la k'e ti ye hali maa dɔ b'i ye ten min yɛrɛ ti
mina yɛlɛmayɛlɛmali senfɛ dɔrɔn a bɛ dɔn k'i bɛ ko dɔ b'i bolo min ye van ye ko nin b'a yira sa k'a fɔ polisi ɲɛma o ye min ɲini fɛ n'o ye directeur général ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ k'olu bɛ ka baara kɛ o ka yamaruya kɔnɔna na yaasa min ye maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min i n'a fɔ ministre Dawudu fana ye min ɲini finitigilaka bɛɛ lajɛlen fɛ ka jawala kɛ polisi directeur ba ye o seko n'o wulikajɔ kɔnɔna na sa maaninfin n'u bolominɛw ni bingalikɛlaw ni ŋanamuŋanamukɛlaw bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min ko ka commissariat de police de Torokɔrɔbugu fo n'o ye Modibo Traoré Van n'a ka maaw ye Sori I Sisoko n'o y'a ka dankan ye ko k'u bɛɛ lajɛlen fo n'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen u ka brigade maaw ko baara ko a ɲɛna a ye welewelemada fana bila sa dugudenw ma n'o ye sigida 4 dugudenw ye a n'a ka di Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen ko u ka hakilila tigɛ wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnna polisi minnu ka surun u la kosɛbɛ n'u ye fɛn ye u kana ɲɛfɔ yaasa finitigilakaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min maa kan'i ta sara i yɛrɛ ye maa kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye sariya ye min fɔ bɛɛ lajɛlen ka taa o sira fɛ e bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la nka min ye fanga tigilamaw ye olu bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɛbɛn a bɔra Kɔnpol Berete yɔrɔ polisi direction ba ale kɔnɔna na don gɛrɛngɛrɛnni yaasa ka se ka sɔgɔsɔgɔnijɛ bana kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o tun ye kunungo ye ministre Assa Bajalo colonel major a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo fala ye baara in kɛra sa ko an ka wuli k'an jɔ min ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ale bɛ se ka ban cogo min na pewu kɛnɛ in kan ye sa bilasiralikanw dira maaw ma ɲɔgɔlɔnw fana bɔra k'a yira sa k'a fɔ min ye sɔgɔsɔgɔnijɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min maaw bɛ se ka kisi a ma cogo min na maa caman ye wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛnɛ in kan yaasa ka se ka taa kuma olu lamɛn baara ale kɛcogo ɲuman na seko ni dɔnko ta na sira fɛ kunungo CICB kɔnɔna na ja dɔ o bɔra ja kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ tali kɛ sa min ye yamɔwɔlɔkɛ min ye ni ale fatura sewarekaw fɛ yen seko ni dɔnko belebeleba don sɛbɛnnikɛlaba don maa kalannenba don fala ye CICB so min bɛ yen n'a fɔ ma ko salle de banque baara in kɛra o kɔnɔna na kunungo ja in ale dilanna maa fɛ o ye wolofaw ka kalilu si ye ko k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin yamɔwɔlɔkɛ min kan kɛnɛ kan général de division Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen min ye CNT ɲɛmaaba n'o o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna Mamu Dafe gouvernement maa caman ani maa mafalon camanba nana yaasa sa ka na tasibila kɛ yamɔwɔlɔkɛ min ale ye o la sa min ye yamɔwɔlɔkɛ min ye fala ye ale ye sɛbɛnni de kɛ sɛbɛnni min n'o kɛra san 1968 jɔnjɔn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko priorité don o mana d'i ma o kɔrɔ k'i ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye a y'o kɛ sa sabula a tun ye bataki dɔ sɛbɛn a fɔ ma sa ko devoir de violence yaasa ka tiɲɛ ɲini ka baaraw kɛ ka ɲɛ nka kabini a y'o sɔrɔ wa fala ye nanzaraw wulila k'a fɔ k'a taara dɔ de ka livre ta k'o sɛbɛn ko farafin tɛ se ka nin sɛbɛn u tun t'a dɔn k'a fɔ ko dɔnniya min bɛ yamɔwɔlɔkɛ min na a ka bon n'o bɛɛ ye fala ye o la sa a tun bɛ sanfɛ cogo min se mun tun bɛ a ye u nana lagosi d'a kan kɛrɛnkɛrɛnna faransi kunnafonidilaw k'a mangoya a yɛrɛ ko min a ti ɲɛ min kɔ a seginna ka na Mali la ka taa sewarekaw fɛ yen ka t'i sigiyɔrɔ bɛɛ yen ma fo ka taa se a ka fatuli ma san 2000 ale ni 17 yamɔwɔlɔkɛ ja in a bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka adamadenya a ka maanifinya n'a ka ko faamuya cogo a ye waati minnu kɛ faransikaw fɛ n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ sanayɛlɛ na fo ka na se waati min na a nana se sewarekaw fɛ fo ala nana ka kalifa minɛ a la min ye san 2017 Mamu Dafe a ko min ye ja in ye n'o ye tasibila ye ka ɲɛsin yamɔwɔlɔkɛ ma ko a barika ka bon kosɛbɛ min ye denmisɛnninlakaw kan ka a jate a lajɛ wa a ye folili fana kɛ jamanakuntigi ye o min sɔnna nin ko in ka kɛ yangan kɔnɔna na yangan min b'a to malidenw b'a dɔn k'a fɔ ko ɲinɛ tɛ k'u kɔ Mamu Dafe ko min ye yamɔwɔlɔkɛ min ka sɛbɛnninw ye a ka baara ta cogo a ka ko ɲɛfɔ cogo o sinsinnen don an tɛmɛna an dabiyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔngɔnɔlakaw olu ka kow taa cogo min ye yamɔwɔlɔkɛ min ye fala ye a ma mɔbɔ mɔla koyi laseli o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an b'o daminɛ wolofaw fɛ yen sariya min taara sa n'o b'a yira sa k'a fɔ ko cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ ko kɔni hukumu kɔnɔna na wasabilen kɛlen ka baara kɛ
min ye joma ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale jɛra ni sɛbɛn ye k'a tɛgɛ nɔ bila u ka kunnafoni gafe min bɛ n'o ye faso yɛrɛ ta ye n'o ye journal officiel a bilala o kɔnɔna na wɔlɔfɔw fɛ maa o maa kɔni ni e minɛna nin waleya in na fala ye ko san 10 kaso i b'o kɛ min ye nin ko in ye ko a mana kun fɛ koyi u ka dugu de kun tiɲɛtɔ d'u bolo fa bɛɛ lajɛlen o kun kɛra nin ko in ɲɔgɔnna kɛyɔrɔ ye maaw a y'olu maaw ta maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sudankaw fɛ n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ olu nɔnfɔn dɔ fana bɔra tuguni bamaciwale kɛli la ka ɲɛsin maaninfinw ma koyi nka ninnu ta k'u bɛ bin musow de kan darifurukaw fɛ yen walasa diɲɛ seleke naani ka sariyatɔ min bɛ ani kɛnɛya bolofara minnu bɛ yen n'o ye Médecins Sans Frontières ye olu kɔni waleya in kan ka kɔn fo ka se a dan na Nigeriakaw fɛ u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Yusuf Tugari ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ walan sɛmɛ in a kɛkun ye mun ye jamanakuntigi kalata ni kalataba minnu kan ka na u fɛ san 2027 san k'ale bɛ t'o labɛn n'a tora minisiriya in na fala ye u bɛ taa niyɔrɔ ta k'a sɔrɔ a tɛna jɔyɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni président falen mana kɛ burundikaw fɛ tasuma kajibina dɔ wulila kununko min ye u ka marifa marayɔrɔ u ka sɔrɔdasiw ka marifa marayɔrɔ Bujumbura yɛrɛ kɔnɔ n'o ye faaba ye a ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ min ye kin caman bɛ olu ye degun sɔrɔ a la sabula marifakisɛ ninnu darawuli bonyana kosɛbɛ u yɛrɛ ka faso ka sɔrɔdasiw olu de ye kibaruyaw di Espagne polisiw u y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛgɛ da fɛn kan fɛn min bɛ yen n'o ye dingɛ belebeleba ye tinɛli o kɔnɔna na sa u taara sɔrɔ sa dɔrɔgu kɔni bɛ salo ka bɔ Maroc cogo min na ka na Espagne k'u y'u tɛgɛ da o ko kan o n'a maaw o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Trump ko min ye Faransi ye k'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la han ko wa ko a m'ale dɛmɛ fiyewu ka Iran kɛlɛ jalakili min ye lamɛnnikɛ faama ye a y'o ta k'o ɲɛsin Faransi ma ko wa ko hali olu ka pankuruw panni ko Faransi banna nin bɛɛ ma fala ye ko wa ko Faransi k'a sigi dɛ ko hali nin yɔrɔ bɛna na kɛ min ye k'a yɛrɛ b'o dɔn Trump ko ten halisa o kɛlɛkɛ in hukumu kɔnɔna na Faransi yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ale ma sɔn fiyewu kɛlɛkɛfɛnw ka bɔ ani kɛlɛkɛ marafaw ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ olu ka jamana fɛ ko ka taa Israɛlikaw fɛ yen k'olu ma jɛn n'o ye u yɛrɛ ka minisiri bɔra k'o kuma fɔ ko sabula min ye Donald Trump ye a ye min fɔ nkalon tɛ olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don Kanadakaw ka premier ministre ale y'a yira sa k'a fɔ ko kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ nin ye ko kɛlɛ tɛ kɛlɛ min ni maa kan ka i sen don a la fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Israɛlikaw bɛ ka wuli ka taa baara min kɛ Liban k'olu ma jɛn n'o ye bi u ma jɛn n'o ye sabula min ye Liban ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen don a ka fasoya dɔɔni don a bolo wa a ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya fana dogo fosi tɛ o la k'u bɛ ka min kɛ nin ye ko bingali don n'an bɔr'o la an b'a fɔ sa n ko min ye farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ fala ye Iran k'a bɛ taa coupe du monde na han FIFA ɲɛma ale y'a yira sa ko Iran semina na ye coupe du monde na ko wa ko a bɛ taa ndolati fana kɛ fo k'a ɲɛ fana Gianni Infantino a ko min ye Iran ka ndolataw bɛɛ lajɛlen min kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na Amérique dugukolo kan ko foyi tɛna se u ma a taara nin kuma in fɔ Irankaw ye olu tun bɛ bari ndolata na Antalya n'o o yɛrɛ bɛ Turikikaw ka worodugu yanfa ale fɛ fala halisa o farikolo ɲɛnajɛ ko in hukumu kɔnɔna na kununko Mali ale ni Irisilakaw y'a daminɛ cogo u y'a bila togo kelen na fu ani fu nin y'an bɔko 7 ye an tɛ se maa la maa tɛ s'an na an tɛ cɛlu dasi cɛlu tɛ dasi an kun ninnu yɛrɛ ye penalty sɔrɔ k'a jɛ o e m'a lajɛ de cɛ y'a kɛ nalalen fana ye dɛ a y'a bila ka taa fo alakolo la ale ta taara tɛmɛ barre traversée yɛrɛ sanfɛ nka denmisɛnnin kura dɔw bɛ yen u sen ka di équipe in a baara cogo n'a marakɛ cogo de man ɲi wa denmisɛnnin caman bɛ yen olu ma taa nin ndolanci in kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ olu ka bɔli wɛrɛ u ka se ka se sɔrɔ n'o tɛ an mɛnna ka cɛlu dasilen u fɛ an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye o man di minisiri min tun bɛ IBK tile la muso den ani du kunna n'o ye Umuba ye n'a tun bɛ Sangaralakaw ka sigi la fala ye ala y'a ka kalifa minɛ a la sariyakisɛ min yɛrɛ bɛ yen ko ka cɛ ni muso ko ka bɛrɛbɛnni k'a la n'u b'a fɔ ma ko loi 052 n'o taara san 2015 ale ye o baara kɛ kosɛbɛ sariyakisɛ in yɛrɛ tɔgɔ dalen don ale yɛrɛ la u b'a fɔ ma ko loi Umuba fala ye min ye Umuba ka sariya in ye ko kalata sɛbɛnw na ale ni jɔyɔrɔ ko la sa ko 100 sara la 30 ko k'o di musolakaw ma o bɛ se cogo min na k'o mɔnɔ bɔ n'o ye o baaraw ale y'o kɛ min ye Umuba yɛrɛ ye école karamɔgɔ do fala ye ngilɛ a b'o de kalan maaw kunna ala y'a ka kalifa minɛ a la mars kalo tile 31 k'a si to san 79 na a ka janajaw bɛ kɛ bi u ka duba la ni ala n'a kɛra sɔnna nka mars kalo tɛmɛnen 8 mars a tun y'o ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye Umuba
espoir 2002 b'a tan ni fila filila tuma min ale ala ma hinɛna la ani maaw commune filanan kɔnɔna na ka taa fara madame Diko ka Jɛnɛba olu de tun bɛ lisi espoir 2002 kan wa u gagnéna u donna wasabulon kɔnɔ madame Diko Jɛnɛba in cour constitutionnel président Ablaye Diko o furumuso de y'o ye maaw kɔni o dɔnnen don sabula o tun bɛ RPM na donc RPM MPR la Sogɛli ka parti olu tun ye maa kelen ye RPM tun ye maa fila ye u fana sera ka gagné ka se sɔrɔ espoir 2002 lisi kan ka don wasabulon kɔnɔ na o umuba de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma an kɔn kɛtɛmɛ ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sɔgɔmada in na ta an b'o jɔya ka jaba fo n'o o ye madame Sali ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a Sidibe Sori Kɛmɛso k'ale fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ Jalafarakaw ka maire Seydou Sakɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Sori Kɛmɛso folen kɔfɛ sa an bɛ Siriman Bacili fana fo monsieur le maire Thierno Umar As Diallo le jeune ka foli ta ka ɲɛsin ma ni Amadou Gassama Amadou Lassana Konare Fanta Tomota ale ni Isa Kaba renouveau kɔnɔna na Daka mɔgɔw olu do k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn lekurukaw fɛ yen fala ye k'olu fana b'an lamɛn ko nka k'olu b'a to de ko fo tile ka suma olu ka bɔlɔlɔ tɛ sɔn sɔngɔ ma ni tile sumana waati min sufɛ olu b'an da u b'a bila u ka arajo fana kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Tɛnɛnku mara bɛɛ lajɛlen na sa k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Yuwarukaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn fo taa se leere ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye fankelen maaw ye fala ye duguni dɔ bɛ yen ko Aka yen ka di dɛ n'i kɔni bɛ bato kɔnɔ bato mana se Aka n t'a dɔn n'a falenna de sinon Aka fana ye dugu dumanba ye Ɲafunge marabolo kɔnɔnaw don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko k'an bɛn waati wɛrɛ ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé Kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosi la palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira